Au bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjurusiraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installé an ka so ka installé an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye utu kalo ale tile 12 san 2025 Keba k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn san nana aw ka fan fɛ nka san ma se biro fanfɛla la o kɔrɔ e ɲigini ye diyagoya ye e yɛrɛ fana bɔn kɔkɔfeerela ci ye o ni ɲigina ko ma tiɲɛ o e kɔni kulukutu anw baliku personne âgée de man ka ɲigi nin waati in na dɔrɔn
parce que n'an mura yan anw minɛ aw bi sɛgɛn Keba an b'an lamɛnbaaw fo dɛ an b'an dɛmɛbaaw fo an b'an kanubaw fo an b'an lafasabaw fo Keba maanifin i tɛ foyi ye ni maaw tɛ i bɛna maaw bolo i bɛ taa maaw bolo i bɔ ni saya cɛ i da y'i se ye ka to k'i yɛrɛ filɛ ka maa wɛrɛ filɛ Keba o cɛ ka ɲi n'i bɛ yen dɔrɔn da la ko maa dɔw bɛ yen n'i ka bon a bila i kunna ko dɔ ka bon i ye sɔgɔmada in na kunun kun tɛ sali ye sa nka donba kun do tumutu san 13 u ka sɛbɛn minnu kɛlen do bolo la n'an b'a fɔ ma ko manuscrits dɔnni ta sara fan caman bɛ a kɔnɔna na hali bamanankanw ni fulakaw ni kɔrɔbɔrɔkanw bɛɛ lajɛlen b'a la Keba o dɔw kun taara ka na u dogo Bamakɔ ya sabula waati min na Bamakɔ ni wale kɛbaw kun kɛlen do ka daga sigi tumutu da la sɛbɛn ninnu kun ɲɛ tana u ye n'u ma tasuma kɛ u kan k'u jeni k'u ban pewu o la sa gouvernement yi wasa don ministre 3 la général de corps d'armée no o ye Ismaël Wage bɛɛ ni kelenya ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna no o ye dɔngɔnɔkɛ Kansa Burema ka fara anw yɛrɛ ka segu ni ɲɔnɔ maamu kan k'olu ka taa gouvernement tɔgɔ la ka taa minɛn ninnu lasegin Keba min kɛra o kɔnɔna na an nana o ɲɛfɔ aw ɲɛna wolomasiri tabaw ye cɛdenkura sɔrɔ 399 olu bɔra Senugaw fɛ kalan na kalo 6 kalan min n'o bɛna na to sa u bɛna u yɛrɛ sɔrɔ wolomasiri saba ka gun kan o kalan kɛra cogo min na dɔ fɔ o la wolomasiri taba minnu bɛ n'an b'a fɔ olu ma ko garde nationale Keba olu ka ɲɛmaaba ale tun bɛ kangaba ni Kuremale n'o ye général de brigade Famuke Kamara ye Bada Famuke Gawo Famuke ɲinini ni sɔgɔbɛ Famuke Keba kamale a ti k'a la dɛ a taara olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ko telefɔni ko maa si kana ye kɛlɛdaga tuguni Keba ni telefɔni b'i bolo han wa min ye finitigiw ye u ka ɲɔgɔn minɛ u ka baara kɛ min ye jamanadenw ye u ka to ka olu lamɛn u ka dugudenw lamɛn u ka dugutigiw lamɛn u ka kankɔrɔsigiw lamɛn Keba baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na sanbɛgɛriw ni dɔw ko sanbɛlɛni ni dɔw ko sanpɛrɛn Keba a kɛra muso dɔ n'a denmuso olu sata ye yanfoyilakaw fɛ yen Yamadu Jalo ale fana bɛna ɲɛfɔli k'an ye sanbɛgɛriw ni sanbɛgɛ ko la Fili Jalo ye kuma di ale ma kuna siningo o tun ye carte d'identité wa an t'a dɔn wolosɛbɛn tɔgɔ la don ye Keba farafinna ka don gɛrɛngɛrɛ ne m'a fɛ n ko aw bɛ ko ninnu jateminɛ cogo min a ti ten koyi awɔ e bɛ k'o fɔ u ma wulu tɔgɔla don sigi a ye mun f'o la Keba wolosɛbɛn kɔni tɔgɔla don kan ka sigi dɛ parce que bɛɛ kan ka taa wolosɛbɛn kelen tɛ han furu sɛbɛn b'a la banni sɛbɛn bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu nafa ka bon kosɛbɛ nka kelen kɔni tɛ ta i ɲɛna minɛ n'ala ye a fɛ sisan ko on fini to e bɛ t'o ta cogo di nkaw ne bɛ t'o ta i nɔ na peut-être ni jumɛn ye wuli ko taara a ka wolosɛbɛn dilan nkaw ne bɛ t'o dilan ko an personnage jɔyɔrɔ b'an na jamana in kɔnɔ koyi Keba Segu mara la Masinakaw donsow olu ye tɛgɛ kɛ dronin dɔw la 2 kɔni don kelen an bɛna o yira u la u y'o kari k'o bi tɔ kelen dɔ in u y'o bin nka u ma se k'o yɔrɔ sɔrɔ Masina donsow an b'u fo choix la kɔnɔna na an tun y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen u kun y'olu wuli ka b'u ka duguw la u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko u ni Bamanciwale kɛbaw ye sigi ka fɔ kɛ Keba u sɔnna ka maa minɛlen n'o ye 30 kɔ u sɔnna olu ka bila ka t'u ka so u sɔnna k'u ka sagaw segu ma u sɔnna k'u ka baw segu ma nka ko misiw k'u tɛ misiw di dɛ ko sabula k'olu ka misi 300 sara ko f'o ka sara ko n'o ma sara k'u tɛ an ka sualakaw ka misiw di o baara fana kɛra min na an bɛna an da don o la k'o ɲɛfɔ maaw bɛ se k'o faamuya cogo min ɲɔgɔnɲɛbali ladegebali min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko la ɲɔgɔlɔnko ta fan fɛ Keba Gima nationale a taara prix bɛɛ cɛ faransikaw fɛ yen han u ye sinima ja u y'o kɛnɛ de sigi Faransi Gima donna dɔ ka film na prix fɛn bɛɛ a kɛlen y'a bɛɛ cɛ yɛrɛ sanga sɔrɔ maa si kun tɛ cɛ dɔn ala ni Gima ka jouer n'a ka fɛnw kɛcogo Keba fɛn bɛ yen ko prix min ye fini donta ye o kuma fɔta o ko kɛcogo Gima y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka di cɛ ma ka cɛ ka film kɛ ɲɛmaa ye an na dɔ fɔ o fana na bi
seko ni dongo ale kene ka gima nationali ka fo ya fo franci ka fo mayambugu ka fo san min ye kulalakaw fe fana ka fo ye nyere tereke do keba ni ye ando nga ye sogomada ye na soni samina na wala bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Keba ko flaman kɔrɔ jalo ye jeliman kɔrɔ kuyate numuma kɔrɔ fane yɔrɔ siribe n'a bɛ fɔ ma ko saran yɔrɔ o y'ale ka kuma ye Keba an b'a fɔ jikɔrɔninkaw fɛ yen nka a tɛ sɔn a ka fɔ ma ko marile dɛ n'i y'o fɔ a bɛ kɛlɛ dɛ. Keba ko ngalon fa n'a ba ko tɔgɔ ye ko jitɔya ni nata Usmanu Sumano jelikuntigi kɔrɔ kun do Bamako ala y'a ka kalifa minɛ a la. Keba ko min ye ngalon o bɛ se ka da ɲɛɲɛ na ko n'o tɛ ko fini de bɛ kɛ fɔyɔ ye ba Tunkara ensemble instrumental dɔnkilidala ba kun do Keba anw ko maaw ka miiri ninnu de la Keba kɔrɔ bɛ ninnu de la i bɛ nin de dɔn i b'a dɔn min do a bɛ taa i yɛlɛ sɔrɔmɛ la i b'a dɔn k'a fɔ ko min do. Sɔgɔma in na Keba hakilila jigi miiriya jigi ka kɛ ni waleya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga na waati ni sisan cɛ a ɲɛsinnen do fɛn kelen min ma ni bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma ni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ fana ko baara kɛr'o la kosɛbɛ o ye wolomasiri tabaw ka baara ye Keba min ye général d'armée Asimi a n'a tɔw Modibo Kone ka taa se Israel Wage ma min ye Maliki Jaw ye ale ni général de Israel Wage Keba ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa fara baro kɛlɛtigi n'a tɔw bɛɛ lajɛlen kan Sajo Kamara baara min bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o u bɛ k'u ɲɛsin o ma o ye ko banbanci wale ni juguwale kɛlɛli ye. Keba kɛlɛ in hakilila jigi don fɛn caman b'a kɔnɔ waleya caman b'a kɔnɔ fɛɛrɛ caman b'a kɔnɔ laɲini caman b'a kɔnɔ an ka ɲɛmaaw ye mun sɔrɔ u tɛgɛ dara minnu dɔw gafe kan u bɛ ka baara kɛ ni mun ye min ye ko in ye Asimi ye fɛnba saba fɔ Keba o saba bɛɛ lajɛlen de bɛ ko in na banbanci wale ni juguwale kɛli a bɛ taa sira fɔlɔ min fɛ o ye ka maaninfinw ja tigɛ ni marifa ye ka ko kɛ min bɛ maaw bali ka sigi u sigiyɔrɔ la min bɛ siranna don maaw la a bɛ fɔ o de ma ko terrorisme k'i ja tigɛ k'i kamana gan o ye marifaci ta nasira ye Keba sɔrɔ ta nasira fana fɛ dugu jukɔrɔ nafaw k'olu ɲini olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min ka degun ta ka don an kun an k'o ma ko terrorisme bɛ taa sɔrɔ ta nasira fɛ Keba min bɛ yen n'o ka jugu n'a bɛɛ ye n'o kɛlen don k'an ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ o ye terrorisme min ye o ye kunnafonidi terrorisme ye n ka cɛkɔrɔba dɔ ye n wele sɔgɔmada in na ko bɔlɔlɔ sanfɛla kan ale bɛ ka min ye o bɛ k'ale jɔrɔ o bɛ k'a siran o bɛ k'a maaw ta n k'a ma a k'a hakili latigɛ baara min bɛ sen na ko min bɛ sen na ja minnu bɛ ka da ka ɲɛsin an ma aw ye nin de ye aw bɔra nin de kalama non tɛ général de corps d'armée Modibo Kone n'a ka cɛdenw Keba u bɛ min na su ni tile n'a kun kɛra dunu ni bala ye san b'a sɔrɔ a nɛgɛ bɔra maaw la a caman de bɛ kɛ an ka politiki mɔgɔkɔrɔw fɛ a caman de bɛ kɛ an ka jagokɛlabaw fɛ a caman de bɛ kɛ an ka sengolabaw fɛ a caman de bɛ kɛ an ka ŋara dɔw fɛ a caman de bɛ senna bi Keba maa minnu ko wari ka di u ye olu donnen don o de la o de y'olu ka jago ye jamana basigi o jamana sumali o jamana lafiya o si tɛ olu ɲɛsira la o de la Keba n bɛ to k'a fɔ kuma dɔ la nka a bɛ digi mɔgɔw la e ko anw yɛrɛ dama de tɛ ɲɔgɔn na wa misali kɔrɔnfɛla fɛ fara tilebinfɛla ka fara yɔrɔ wɛrɛw kan maa minnu bɛ bi n'u kɛlen don k'u don n'u hakili cɛ n'an bɛ k'u kɛlɛ a caman ye an yɛrɛ dɔ ye minnu murutira ka ban ka taa bamanciya gun kan
keba jonu be ko kan bi nu be kunnafoni di Mali juguya la kosɛbɛ nansaraw do wa shawaraw do wa munu ma ko kunna ni abe dɔn yɛrɛ kosɛbɛ Malienw tɛ wa nga anw yɛrɛ de kan ka hakili kɛ ka baara kɛ anw de kan ka faamuyali kɛ wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ anw yɛrɛ bolo an kan ka dɔ de fara o kan n'o tɛ kɔsa in na fɛn o fɛn bɛ sen na nin bɛɛ lajɛlen labɛnna ka sigi sen kan k'a ɲini fɔlɔ furancɛlafɛngɛ maaw u ni politiki maaw u ni sekotigi dɔw u ni maa minnu bɛ n'olu ye ko kɛ n'olu sɔnna u ta ma k'olu n'u dɔw kɔ don ɲɔgɔn na k'olu dɔw mangoyaw ye k'olu dɔw negebɔw la u y'o k'a kun fɔlɔ ye k'o baara kɛ u tɛmɛnen kɔ ka kɛba u nana mun na sisan ka baara sigi sen kan min ye cɛ 5 in ye sigana bɛ don olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min olu bɛ siran cogo min olu bɛ bila ɲɔgɔn na cogo min u ka fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ ka ko kɛ min b'a to dɔ la kelen bɛ bɔ olu la k'a fɔ ko aw sera yɔrɔ min na sisan nin ye ne nin ye nka Ala barika la olu ka kalikan bɛ min kan an tɛ foyi bila Mali ɲɛ ni Mali ye min fɔ an bɛ t'o sira fɛ o de la i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na bi kabini o don ko mɔgɔw bɛ ka kuma min na munumunu keba a kɛkun ye mun ye fanga ka wuli ka baga dɔ ma tuguni walima ka ko dɔ kɛ a laɲini bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnnen don ɲɛmaaw fɛ u bɛ baara la ka n'Ala sɔnna ma ɲɛfɔli bɛ na kɛ ɲɛfɔcogo la bɛɛ lajɛlen min ka tɔmɔta tɔmɔ min na nka a tɛ kɛ ni girin-girin ye a tɛ kɛ ni yiran-yiran ye a tɛ kɛ ni bagama ye a tɛ kɛ ni foyi ye min ka fisa Mali ma u bɛ t'o de fɛ keba kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ bingali minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ iziniw de ɲininen don baarakɛyɔrɔbaw de ɲininen don Mali ka sɔrɔkɛyɔrɔ de ɲininen don n'i ye siman dilan izini ci i ye siman dilanna bila baarakɛbaliya la i ye izinitigi ka mɔgɔ bila u ka taa u ka kɛ baarakɛbaliw ye wa i ye sojɔ gɛlɛya o furugu min bɛna jamana kɔnɔ laɲini ye o ye sukaro dilanyɔrɔ n'i y'o ci i ye mun ɲini ka sukaro sɔngɔ gɛlɛya ka mankan wuli dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ keba nin waati in na nin waleya in kɔnɔna na an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ Segu Comatexi baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen iziniba min b'an ka jamana kɔnɔ u k'u lakana u k'u lakɔlɔsi fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ye ko ye k'o bɛ senna bi ko sɔrɔ bɛ kɛ a la sɔrɔdasiw ka dɔ fara o wulikajɔ n'o cɛsiri kan a kɛkun ye fɛn mun ye dugudenw ni ɲɛmaaw ka kari ɲɔgɔn na n'i ye sukaro sɔngɔ gɛlɛya bi keba mankan bɛ wuli n'i ye siman sɔngɔ gɛlɛya peut-être que mɔgɔ bɛ faamuyali ko la nka min ye Segu Comatexi n'a ɲɔgɔnnaw ye baarakɛyɔrɔba minnu b'an ka jamanaw kɔnɔ min y'an ka wolomasiri tabaw ka kalankɛyɔrɔw ye ka maaw cari k'u kɛ ɲɔgɔn na k'u firi o de y'u ka sisan waati baara ye keba ka tila k'a kɔkɔrɔma don ni ja juguw ye ni kibaruya jatigintaw ye ni fɛnw ye ni yɛrɛ tɛ se ka sɔn min ma o de la baara min b'an ka jamana kɔnɔ bi an k'an kɔlɔsi an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ kɛlɛ mun na an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u y'u ka fɛɛrɛw tigɛ u y'a kɛ sɛbɛnw ye u ye labɛnw sigi sen kan u ye kimɛliw kɛ a la u donna maaw kan u ni maaw kumana politiki siraw fɛ o maaw b'u ka wulikajɔw la hali bi u m'a dabila u ni denmisɛnnilakaw bɛ ɲɔgɔn bolo u ni bololatigiw bɛ ɲɔgɔn bolo u ni maa mafalenba minnu bɛ yen n'olu bɛ jagoko ta nasɔrɔ u b'u ɲɔgɔn bolo maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ko bɛɛ lajɛlen foyi mago t'u la ni wari tɛ u n'u dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn min se ka o nɔgɔya o ye ɲɛmajɔ ni hakilisigi de ye kɛba i kana bɛɛ lajɛlen bugɔ k'a nɔɔni ɲɔgɔn na parce que maa bisigilen o la faamuya man di nka min ye maa hakilima ye ale bɛ se ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan o bɛ se ka nɔgɔya e m'a ye hali irisilakaw olu bɔra ka kuma min fɔ Nations Unies na k'a fɔ ko terroriste kɛlɛbaaba k'o ye AES jamanaw ye k'u ni dɛmɛ ka kan o kuma taara k'o kɛ i n'a fɔ sa ko AES jamanaw de dɛsɛra u taara dɛmɛ ɲini kɛba jɔnni bɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ dɛmɛ ɲini maa jumɛn bɛ fanga la yan n'o ko ko a ye datugu mɔgɔw ɲɛ u ko de an ka kuntilenna ye minnu ye ni minnu sɔnn'u ma an n'olu bɛ baara kɛ Irisi ko k'a sɔnna Sini ko k'a sɔnna Turki ko k'a sɔnna Iran ko k'a sɔnna jamana wɛrɛw ko k'u sɔnna Égyptiens bi yan hali nansara jamana dɔw bɛ yen bi keba u n'an ka ɲɛmɔgɔw bɛ kuma na u bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔna na cogo min na ka na olu yɛrɛ ni Mali ka kuma u ka bɔ Faransi ka jɛ kɔnɔna na maa si tɛ fɛn sɔrɔ i lafiyalen o de la an b'a fɔ an ka maaw ye ko minnu bɛ sen na dugudenw k'u hakili to u yɛrɛ la sabula keba n'u tilara iziniw na
n'u tilala baarakɛyɔrɔbaw la samiya min filɛ nin ye sɛnɛ minnu kɛlen don u bɛna na se olu fana ma an ka sɛnɛkɛyɔrɔw u k'u lakana an ka bagan marayɔrɔw u k'u lakana an ka sɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o bɛ se ka jamanadenw ni lafiya jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to o la caman bɛ ne wele k'olu t'a dɔn ko mun na ko terrorisme bɛ taa foro la ni terrorisme ma taa foro la a bɛ taa min n'ale ka baara ye k'e siran ni k'e jatigɛ k'e lawuli k'i dimi k'i bila waati laban in na anw ka Segu mara maa dɔw bɔra ka kuma kiba mɔgɔw m'u faamuya ne ko n ko faamaw kan ka u faamuya dɛ a fɔ mun na maa min mana degun jatigɛ b'a a la a sirannen don min bɛ b'o da n'i ma hakili kɛ ka baara kɛ i bɛ baga ma o maaw bɛ fɛn caman de sanga ka kɛ ni ko kɛcogo ye bi fo ɲɛfɔliw de ka kɛ bilasiraliw ka kɛ gouvernement ka y'u kɛrɛfɛ o de la bi gouvernement a bɛna na baara belebeleba dɔ daminɛ bi keba o ye ka balo di maaw ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔna na a ko kurumo karili kan ka kɛ Bamakɔ ya bi sɔgɔmada in na anw yɛrɛ ka commune 6 kɔnɔna na baara min bɛna na kɛ a kan ka kɛ Mali fan bɛɛ wa hali keba o fana ka lakɔlɔsi maires ni dugutigi dɔw u kana taa jɛ ka t'o ta ka t'o feere i n'a fɔ an ye min ye san tɛmɛnenw na yɔrɔ caman na balo ninnu tilala ka taa ye sugu la tuguni balo ninnu dɔw ma se ka se u seyɔrɔw la mairelakaw y'u feere k'u to duguba dɔw kɔnɔna na jateminɛ ka kɛ gouvernement bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka jateminɛ k'a ko la nin ye sɔgɔmada in na an ka cadeau ye ka di général de corps d'armée Asimi ma a n'a tɔw u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka dɔ fara wulikajɔ kan wa nin waati in na fana keba fɛn dɔ bɛ yen o kuma bɛ ka fɔ ka caya mɔgɔw b'a la ko sɛgɛn b'u la mɔgɔw b'a la ko fɛn tɛ ka sɔrɔ an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ u ka kɛn kelen faamu maa o maa ne k'i b'i yɛrɛ ta i b'i sigi ni degun ye maa o maa ne ko k'i bɛ i yɛrɛ fɛ i b'i sigi ni degun ye irisilakaw fɛ yen keba Asimi ye min fɔ o de don n'a ma ɲɛ ko anw kɔni ko ko an bɛ fɛ ka an kɔ a la nin ko in kɔ a la anw kana ɲini k'an bɛ k'o damu sɔrɔ b'a ye tuguni Musa Bɛndega Jabate tuma an bolo yan sibiri tɛmɛnen a y'o kelen de fɔ a ko anw kɔni tɛ o an b'an jija de sa anw kɔ de bɛ se ka lafiya n'o tɛ anw kana miiri k'an bɛ lafiya sɔrɔ sabula an bɛ ka degun min kun bi o kɛkun ye dɔw fana ka se ka na hɛrɛ de sɔrɔ an ka se ka o faamuya nka fɛɛrɛ minnu fana bɛ sigi sen kan gouvernement fɛ keba o fana ka kɛ jɛlenya kan a baaraw ka kɛ tilennenya kan yurugu ko kuma min bɛ ka fɔ kiiritigɛ ko kuma min bɛ ka fɔ latilenni ko kuma min bɛ ka fɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ don wa maa tɛ se ka bɔ maa la ɲɛna wolomali tɛ ka kɛ a la a bɛ ka kɛ jamanadenw ka hakilina yɛrɛ kama nin ye ne ka cadeau ye k'a di n ka général d'armée ma n'o ye Asimi Goyita ye capitaine Bakari Goyita denkɛ k'a ka nin minɛ ni barika ye keba anw kɔni y'a d'a ma ni an ŋaniya ɲuman ye baara ka se ka kɛ n'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don anw ta ye kuma bara in ye hakɛto bɛ kuma na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client keba ladala min ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ ye général d'armée Asimi kuluba faama sigiyɔrɔ la a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada joona fɛ an kana drapeau yɛlɛ hakilina in kɔrɔ min bɛ a la an ka se k'an ka fasoden ɲumanya waleya kɛ nafa min bɛ drapeau la keba ani hymne national an ka o dɔn min ye kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la sɔgɔmada joona fɛ
nege kanye wolonvla tɛmɛnen ni miniti 30 ye o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen nana général ale yɛrɛ nana sa ka jigin ka bɔ a ka mobili kɔnɔ yɔrɔ min a y'i ɲɛsin drapeau ma baarakɛmaa minnu b'a kɛrɛfɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ani baarakɛda minnu bɛ yen n'olu sɔgɔlen don kuluba la u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na drapeau yɛlɛ kɛ o bɔlen kɔfɛ Keba Asimi ka bɔ drapeau dilanyɔrɔ la ka taa a ka bureau kɔnɔ a y'o baabu o taama kɛ a sen na ka taama ka taa don fo a ka bureau kɔnɔna na kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo o baara o drapeau yɛlɛ kɛra min ye drapeau yɛlɛ in ye laada ye bi maa caman kɛlen don k'a ta sa k'a baaraw sigi sen kan u yɛrɛ bɛ se cogo min na ka se k'a ladege k'a kɛ miiri ni taasi ye drapeau fana kɔrɔ ka se ka fɔ maaw ye ka taa fara min ye hymne national ka kunungo kuluba o baara o sera ka kɛ n'an bɔra kulubakaw fɛ yen Keba an bɛ taa Maninkala kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kure Male ani Kangaba général de brigade Famuge Kamara ni ale ye armée bolofara min bɛ yen n'o ye garde nationale ye olu ka chef d'état major ye ale ye olu fana ka baro kɛlɛtigi de ye ale ye taama kɛ ni utukalo in tile 7 na tile 8 ka t'i ɲɛda min ye Kure Male Sibi Kangaba taali kun tun ye min ye sa cɛden minnu bɛ o kɔnɔna na u bɛ baara kɛ cogoya min na ka t'o lajɛ u ka wulikajɔw bɛ cogo min sigida minnu yɛrɛ bɛ k'olu lajɛ ka tila ka kibaruyaw d'u ma ani ka hakililasigi kuma d'u ma ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ général de brigade Famuge Kamara taama in senfɛ fana min ye wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ o bolofara ninnu kɔnɔna na a y'a f'u ɲɛna sa u ka miirinabaw a y'a bɛɛ lajɛlen salo ka tila tuguni ka ladilikanw d'u ma ani bilasiralikanw yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min ye u taacogo yɛrɛ n'u ka kow kɛcogo ye k'a ɲininen n'u fɛ sa Keba bɔlɔlɔ sira u k'o ye k'o to yen pewu min ye marifaw ye olu ka laminɛ ka ɲɛ jɔcogo ka ɲɛ samara doncogo ka ɲɛ fini doncogo ka ɲɛ WhatsApp fara TikTok fara Facebook kan k'o bɛɛ lajɛlen u k'olu to yen pewu fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw o ɲininen don jamana ɲɛmaaw fɛ nin waati in na yaasa wolomasiri taba fɛn fɛn kɔni bɛ gun ka waati min na i bɛ baara kɔnɔna telefɔni k'o ye k'o to yen Famuge sinsinna nin kan k'a kuma taa ni ka segin a taara yɔrɔ o yɔrɔ baara ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ɲɛmaa ka ɲɛmaa dɔ ɲɛmaa ye kɔmaa ka kɔmaa dɔ kɔmaa ye wolomasiri taba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi k'u bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na Famuge y'a yira fana k'a lajɛ baaraba minnu kalifalen don u la u k'u hakili to o la min ye général de brigade ye a ka taama senfɛ fana a taara Banankɔrɔkaw fɛ yen sɔrɔdasi minnu bɛ yen ka t'i ɲɛda olu ka yɔrɔ kura in fana kan Kangabakaw fana fɛ yen sa jibondon dɔ a y'o dayɛlɛ garde kan kɔnɔna na musow kɔni kankɔnɔ musow nisɔndiyara kosɛbɛ min ye Amisatu Jalo ye n'ale bɛ Jɛntalakaw ka sigi la a ko nin ye degunba bɔlen olu kunna jita ko la koyi ko sabula olu tun bɛ waati caman kɛ k'u sigi ka ji kɔnɔ Famuge a taara yɔrɔ o yɔrɔ la a ye womisɛn fɛn fɛn lajɛlen taama dugudenw n'o ye mara bɔ maa minnu bolo dugu ninnu kɔnɔna na olu ɲɛmaaw marabolo ɲɛmaaw ka taa se diinɛtigi ni batotigiw ma laadalatigiw a ye jamana ɲɛmaaw ka foli f'u bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini u fɛ u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baara la baara min n'o bɛ taa kɛ olu yɛrɛ ka lakana kama min ye commandement groupe tactique mix min bɛ Manden kɔnɔna na o ɲɛmaa n'o ye lieutenant colonel Mohamed Samake ye ale fana ye foli kɛ ka bonyamasegin kɛ k'a fɔ général ɲɛna sa k'a ka hakilina kɛ kelen ye a nana ci min f'u ye Keba ko a na bɔ a bɔ sira fɛ n'an bɔra Maninkala kɔnɔna na an bɛna Senukaw fɛ yen min ye wolomasiri taba maa 399 muso o saba bɛ ko in na koyi Keba armée de terre ka bɔ o kɔnɔna na min ye u ka denmisɛnnin ye ka taa se jeune ma ale n'u ka kɛnɛya ko ni u ka kunnafonidiko ka taa fara diriba yɛrɛ kan olu bɛɛ lajɛlen ka maaw nana kali ka siyɛn kɛ drapeau ale kɔrɔ koyi waleya in kɛra kunungo ntɛnɛn utukalo tile 11 u ka centre d'instruction bɛ yen n'o bɛ Senukaw fɛ yen kalo 6 kalan kɔfɛ sa min ye ni maakura minnu talen filɛ nin ye a yiral'u la sɔrɔdasiya yɛrɛ bɛ taa sira minnu fɛ takitigiw bɛ kɛ cogo min ani ladamu ni bonya ni karama min bɛ sɔrɔdasiya kɔnɔna na o ɲɛfɔra u ye min ye maa min ye bɛɛ lajɛlen danni kɛnɛ in kan ye Keba o ye soldat de 2e classe Ajaratu Samake ale bɛ bɔ armée de terre la a ka moyenne o ye 17 buruburu 75 ye directeur min bɛ yen n'o bɛ centre d'instruction yɛrɛ kunna n'o ye commandant Mahamadu Dumbuya ye a y'a fɔ maakura talenw ɲɛna sa ko u kɔni kan ka bila u kunna dɛ
sisa dɔnniya fɛn fɛn bɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri fɛn fɛn bɛ yen faso tariku la ka taa sɔrɔ armée tariku kan adamadenya tɔbɔtɔli ko kalanw bɛɛ lajɛlen kulu kunna ni maanifinya kɛcogo faamuya cogo n'an ka laada n'an ka diinɛ kɛcogo babu o bɛ tali kɛ malikura ale taacogo la min ɲɛɲininen don jamana ɲɛmaaw fɛ nin waati in na wa a y'a f'u ɲɛna fana u k'u jija sabula sisan u bɛna taa bila kɛnɛ kan kɛnɛ min n'u kan ka u cɛsiri u yɛrɛ ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa min ye nin maakuraw ye u ka kalikasiyɛ u ka sɔrɔ k'o kɛ min ye ka baara ɲini k'a ɲini u fɛ u k'u jeniyɔrɔ fini fana daminɛ wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na chef d'état-major danga min bɛ armée de l'air kunna n'o ye colonel Mahamadu Seku Sila ye ale fana y'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na n'u ka ko kɛcogo ɲuman na foli ni tannu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ka ɲɛsin maa minnu ye denmisɛnnin ninnu kalan min ye colonel Sila ye a ko ko wa ko an ka jamana sigilen don k'u kɔnɔ dɛ k'u k'a bila u kunna bi ko biribiri tɛ yen foyi tɛ yen f'u ka taa kɛ misali de ye kɛlɛdagaw kɔnɔna na don nataw la kiba n'an bɔra yen sualakaw fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen olu kɔni kun ka dugu bintara kɛ o kan koyi misi ni bagan misɛn ni bagan kumaba bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka duguden maa 30 kɔ k'o minɛ ka taa ni o ye sualakaw kun ye ngamun da min ye bamaciwale kɛbaw ye a don kelen nɛgɛ kanɲɛ 19 u segira ka na tuguni ko maa bɛ dugu ninnu na k'u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila duguden fɛn fɛn kɔni kun bɛ sa dugu 4 kɔnɔna na suala marabolo la sogolonkaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun ye a ko fisa ni taama ye nka sigikafɔ o nana daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛba yaasa u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn faamuya o sigikafɔ senfɛ a yirala k'a fɔ sa duguden minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'olu tun ye dugu 4 kɔnɔna bila olu sera ka sigi ka taa u sigiyɔrɔ la i n'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na kununko fana sigikafɔ in tora sen na an ye kibaruya min sɔrɔ sa ko min ye sagaw ye ani baw ani maanifin minnu kun minɛna bamaciwale kɛbaw fɛ k'u ye olu bila nka min ye misiw ye u ko k'u tɛ se ka misi ninnu bila cogoya si la ko sabula olu ka misi 300 o dajira ko fo ka sara wa kuma ɲɔgɔnya bɛ ka t'u ni ɲɔgɔn cɛ duguden ninnu kɔni sigira u bɛ ka n'u ka baara kɛ u ka sigidaw la hakilisigi ni basigi kɔnɔna na yanni sigikafɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ sabula u ka misi minnu b'u bolo u fana kan ka baara kɛ n'o ye u ka sɛnɛkɛdagaw kɔnɔna na ka kɛɲɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye kuma ɲɔgɔnya kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ maa caman b'a la u bɛ ɲɔgɔn dɔn kiba min ye Masina mara kelen na ye donso kɔni ye bamaciwale ni wale kaba ka duroni dɔ dasi k'o bɔ k'o bi kelen kɔni u ɲɛ sigar'u kan ka filanan in u y'o kari ka bin k'o ma se k'o sɔrɔ an k'u yɛrɛ lamɛn. Dansokane ko bien le 9 8e mois 2025 an bɛ bere la Sinɛ Damalɛ ka daga an bɛ Jarisu ka duruni an m'a ye 18h40 tɛ waatiw u nana ni duruni y'an fɛ B3 la yan a bɛ duruni 3 bɔ an kɔni ye 1 jigin an na. Fila de jigin na kelen ma ye fɔlɔ an ye 2 de jigin an bɛ ka 1 ɲini fɔlɔ o ma ye. A Dansokane ko Sinɛ Damalɛ ka yɛlɛmaw de B3 la. A Dansokane ko ala ka an Jarisu ye duruni an bɛ duruni ko fɔ faamaw ye su ni tile Sinɛ Damalɛ ka daga B3 16 an ye tɛ duruni na Sinɛ Damalɛ ka yɛlɛmaw ye duruni jigin B3 16 bien le 9 8e mois 2025 Keba Jalo an bɛ segin ka taa Katikaw fɛ yen Kati baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o o ye mara kamabɔlen ni yiriwali togodalaw la sa olu ye farafinna ka don min bɛ yen n'o sigilen don Wolosɛbɛnko kunna ani sigida yiriwali baaraw utukalo tile 10 n'o bɛ sigi sen kan san o san Mali ye a don in ɲɛnamaya baara in sa ale kɔni kɛra sa farafinna ka don in hukumu kɔnɔna na Mali ale ye baro sigi belebeleba kɛ baro sigi min kɛra décentralisation soba min filɛ nin ye Kulubata ni tɛmɛna Kati taa sira la minisiri bɛ mara kamabɔli kunna sa ale tɔgɔla sa maa min tun bɛ yen o ye Musa Bilam ye ale yɛrɛ ye conseiller technique ye ministère kɔnɔna na ka taa fara sa Sise n'a ka maaw kan olu bɛɛ lajɛlen baro sigi in ye tali kɛ min na sa ko ka se ka sigidaw sigi sigida minnu b'u timinanja k'u cɛsiri kosɛbɛ yiriwali o bɛ se ka na cogo min na u ka marabolo kɔnɔna na ka taa kɛ yiriwali ye yiriwali min bɛ bɛɛ lajɛlen nafa Famara Berete ale tun bɛ yen sibiri tɛmɛnen a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ
o ti kalo tile 10 o de talen do farafina jamanaw fɛ k'a kɛ mara cɛbɔli an'an ka sigidaw bɛ taa ɲɛ cogo di o donba ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni don in laɲɛnɛmali kumakun kun bɛ sigidaw bɛ se ka jɔ o kolo la cogo di mara cɛbɔli kɛcogo ɲuman ka bɛɛ da don a la ani ko ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ɲɛtaakow sira fɛ o de kun ye ɲina san kumakun ye baara min bilala sen kan an ka jamana mara cɛbɔli koɲɛw minisiriso fɛ. Décentralisation ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ma ko ka mara segin so donc an bɔra o hukumu de kɔnɔna na san 2014 farafina jamana ɲɛmɔgɔw u ye bɛnkan kɛ ka don kelen kelen sugandi n'o bɛ bɛn utu kalo tile 10 ma o tile 10 k'o kɛ décentralisation fɛti ye o kɔnɔna na maa minnu bɛ baara kɛ décentralisation kɔnɔna na ani décentralisation dabɔlen don lafiya kama maa minnu ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛlɛya minnu donna san kɔnɔ baara minnu bɔlɔda la baara minnu bɛ sira la ka jɛ ka hakilina falen kɛ o don kɔnɔna na. Mara ka segin so sigidaw ɲɛta o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ dugutigilakaw la mairie wasadenw ani marabolo ɲɛmaaw nin bɛɛ de b'i fanga fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu bɛ ka wulikajɔ ni baaraw kɛ u kan yaasa an ka sigidaw bɛ se ka yiriwa. Bamakɔ dugutigi bɛɛ bɛ yan bi mɔgɔ caman bɛ yan nɔ donc an welela ka na n'i y'a mɛn mara bɛ daminɛ dugutigilakaw de la donc ni mara a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn n bangera kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ o ka ca na an bɛɛ y'o ye pratiquement fɔlɔ ni dugutigi tun y'a fɔ cogo min na baara in tun bɛ d'aw ma mais bibi in na ni a ma ɲa ko an ni fanga baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wajibi fɛn dɔw bɛ yen nɔ an kan ka o dɔn k'o fara an ta kan anw bi dɔ d'olu ma olu bi dɔ d'anw ma. Anw ka commission n'o ye commission administration territoriale ye o commission fana n'o ɲɛsinlen don yɛrɛmarakafu ka yiriwali taabolo ma o commission fana anw bɛ wele san o san anw bɛ ye kɛnɛ kan n'o ye CNT membre ye donc ne y'o vice président ye san o san fana bɛ na kɛnɛ kan bɛɛ b'i hakilina fɔ yiriwa minnu sera ka kɛ minnu ma se ka kɛ minnu bɛ yen ni gɛlɛya donn'o la mun de kan ka kɛ walasa k'o gɛlɛya wuli ou bien min bɛ yen n'o tora n'o ma se ka kɛ mun de bɛ se ka kɛ walasa olu ka se ka ɲɛnabɔ donc an bɛ kuma o bɛɛ lajɛlen kan. Bɛɛ lajɛlen a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na o bɛɛ n'a ta yiriwali baaraw bɛ ka boloda a baaraw bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni hali n'a sɔrɔ laɲini bɛɛ ma sabati mais an kɔni b'a dɔn don nataw la ko caman bɛ yen nɔ an ka yɛrɛmakafo ninnu kɔnɔna na olu bɛ sen sɔrɔ ni ala sɔnna ma. An b'a yira la k'a fɔ nin don in kɔnɔ baabu sigira kumakun in kan mɔgɔ fɛn fɛn ni da bɛ don mara cɛbɔli ni sigida yiriwaliw la an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se an dɛmɛbagajɛkuluw ma ka bɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye hakilina yiraliw kɛ fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa an ka sigidaw nafolo bɛ se ka yakubaya cogo min na ɲɛtaa sabatili ka se ka sinsin mali sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kunun kun tɛ seli ye nka donba tun don tumutukaw fɛ yen sabula min ye tumutu kɔnɔna na sa sɛbɛn minnu bɛ yen ne olu bɛ sɛbɛnnen no bolo la n'an b'a fɔ ma ko maniskiriw olu segili ka taa tumutu dugu kɔnɔ san 13 tɛmɛnen kɔfɛ kabini bingaliwale kɛbaaw tun bɛ tumutu o baaraw o kɛra kunungo minisiri 3 fɛ yaasa ka se ka nin minɛn ninnu lamara ka ɲɛ min ye mali ɲɛmaaw ye u ye fɛɛrɛ tigɛ sa tumutu dugu bɛɛ lajɛlen ye laɲini kun kɛ sa min ye nin sɛbɛn ninnu ye u bɛ se ka sigi cogo min bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ minisiri le kɔrɔdanre Ismaël Wage ale tun bɛ minisiri la minnu tun bɛ tumutu kunungo minisiri bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ani ɲinini n'o ye kalanfa Burema Kansa ye ale fana tun bɛ yen minisiri bɛ seko ani dɔnko lɔtɔliko ale ni yɔrɔ sawulenw Mamu Dafe ale fana tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen n'u nɔfɛmaw baara in a kɛra kun fɔlɔ min ye sa o ye maniskiri minnu bɛ sa n'olu yɛrɛ bɛ jɛrɛjɛkulu ni kalanso ka hukumu kɔnɔna na n'o tɔgɔ da Ahmed Babala tumutukaw fɛ yen o kɛnɛ o ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fana tun b'a kɛnɛ kan minisiriw selen u 3 bɛɛ lajɛlen kunbɛra min ye gouverneur fɛ ni o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ye o kɔfɛ sa ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la préfet tun bɛ yen dugudenw ka tɔn ɲɛmaaw ka taa se baarakɛlaw ma sifinw ka tɔn min ye mairelakaw ye minnu bɛ tumutu dugu yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen o kɔfɛ sa maaw bisimilalen kɔfɛ u taara gouverneur ka yɔrɔ la ka taa ji min k'u sɛgɛnna fiɲɛ bɔ dɔɔni u bɛɛ lajɛlen de tɛmɛnen sa u taara n'u ye tumutu maabaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan min ye imamba n'o ye tumutu alimamiba ka so ye
Tingare ber almami no bene sautier utara ale fei minye fengro malorombe sala yorombe no luhai utara o monima fana ka tu nyeda o fana ka yanu kata sankore sa kata keneba kai bara o bela jelen tara kero na sa ni mina on dira minye ni kena nye asigilen senga akara kumina ministry nyi bi no ye kalamfai burema kansai ale nye folike na fami me koina kumate anga seko na anga dongo ananga tariku ulu bela jelen misaka na fami sura ala minye manuscrit no ye sebani munun kala no bolola ulu koni chaman be abanga kan fana na koy koroboro kamba la tugumi fula kamba la utugala bamananga kata se kan chamama maraka kan ulu bela jilembe ala kata fara arabu kaunga sebe nunun kai sabula we tolike doniya bawla ko famya tugola nga jamana rep me tugumina ministry aye afoka ira saka fo mali gouvernement koni ya alayini amena ni bara me sega sigi senga tugumina jamana kuntigi aye nyina saminge no ye sekoni dongo sanyi kofo akado o bara hugumu ne konna na o labon de kera mi ye bara nye sa uya sigi senga ka ta ke sa kena ye kena mi fana konna na mi ye bara nunu bela jilenye uye wakande o de sa wakande kwalimba chama fogata se kemasba ni koma ka bataki nunu bela jile ke o kono ka tanu ye tumutu ka ofei panguru aletara no ulu bela jilenye ya sa bara bisaka ka tugumina o de la kunungo tumutu bela jilen bora dina tigi fara seko ni dongo tigi la mauka bonyama sego fana yera keneka ani wale nyuman don minye tomoktu yere kelen korona mau bela jile fara le haga sa sente fana ale fana kunga mau fana tume ko keneka keba ko minye beni kirenyai ko bedi ani yere di ka seka tangani basigila na ko mashima nga desola nga jamana korona na tumutu ka okote ni wati na ko charbon songa galale do kosebe kulukoro ana laminina charbon bora keme konontola kati yere soro mi ye wa keleni keme sabala keme nani o de farale no aka wali ayin ko obe taglike mina sawe ka foni wati na mamunu yere be charbon la olu bela jele talo no ka furo la furo bara ula wala charbon woni aleti soro kosbe maw kon me senga anyini na o yabe ka ke songoyi ale yelela segu konna na sa nyamanche o bara me senai no ye nyamanche li sa mamunu blalo no ula no e bajmanga tonye segu dugu konna na ya ira ko gelabi bara la koy sawla ni wati na nyamame ka chaya samyali la ibaro ka ko yoro no golendo mi segu konna na nyamame chenga blaro ko o degumbe uka kosbe wala sa ko mi dugu do nyi ko fo nyefolika ke uye kala kala selu ke uye kuira la blasra ukado nga ko bela jilenga nga ira ye faso jo bara la tugumina ika sigira la kana ani nyamancho ika nga ira soro ola fana banka skaufi ko angere songo kongelera angere yere kera yebali ye senekelaw ulu ya isa ka ko aboro ko ntalo no yero soro wa duru la ya sa ka seneka na chewbolo baga nogo ulu yu nyesho makoi misiboni sagabo kulu faranywanga ka jiningo la ka kwani flo kerefe ka toke o ka furula kwa kwani ta chugo kan kosebe ginan sana sa numa saka angere ko no soro na fu ba ka chugo mina uflane ka baga nogo min do ala ni ye ko be ka ke tare yi mamunu me nulubu ka yoro la sa ulu ko ni ayira saka fo kwa yere balo na ako wulu chugo yere kai ni angere yere koi ulu bulo ni wati na banga sika yere ka ngu wasado na kosebe sabula baga nga chaufe nu yu haklu to ulula abisika to abeken na fa were yu umakumate wati yele ma kololo kumbelu furu fana ulu fana be sinsin kosebe ni baga nogo yi farafina do min kerengere na ka keni wulo seben do yi a do fana a nyenemara kaikaw fana fe no utukalo tletai do yi fana sa barosigi a keroka barosigi mi yetaliga sa minye wati na muso joro ko ni shifun joro ko farafina ko nana irwal ko ta nasrafa obsaka sigi senga tugomina shifun ni muso ko ni ulunana bara munu ngara maraka maboli yere ko nana ko kimeli ke ferej mem saka sigi senga ani politiki bara mum saka ke sigi dawla ni togo dawla ka irwal sigi senga ma ba chama o yera wali ale keneka kaikaw ulufe na mbora ya meta yamfoila ka ofe kibara dumante muso do sa ale koni ni kalo intleta ana ademuso uluboto furula kubetu ga so buguni sirala sa kilometre ta ani duru yamfoila fanfela la siraka ko minye sampere woni o jigina muso ni adenga demuso ni santana ni woni o fatura no goni fe o tebenengo basa miye baye o kuntara no dogotoro sola ale fana ala ka kalfa mina ala minye dugudew nye sa o koni ayira saka bako tasabu na ko fukan tasai anake ko sampere ayo o koni ne yesa minye muso nyere koni ye uye atakana nai nga ayira ka wasa ko wale ngoni ngara ko chajugu baye sabula minye tasai nye no inoxi tasai nye ko de kera usatai ka keni o sampere ngoi
maa min bɛ n'o ye Yamadu Jalo ye n'ale yɛrɛ bɛ baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna na n'u ka tɔn sigilen don maa mafalenw fɛ ka se ka kɛ n'o baara in ye ni olu ka agrément b'u bolo ale ye ɲɛfɔli kɛ Fili Jalo ye an ka jɛ k'ale lamɛn. Sanpɛrɛn yɛrɛ ye mun ye parce que pour que ka école an ka dɔn fɛn min yɛrɛ don voilà an b'a fɔ ko sanpɛrɛn an bolo courant de don courant min don a fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ bɔ kabanɔgɔ la ka jigin duguma ka bɔ kabanɔgɔ la ka jigin duguma o bɛ kɛ waati mun na o de ye samiyɛfɛlaw ye voilà ni san finna kosɛbɛ kabanɔgɔba min bɛ kɛ n'an b'a fɔ a ma ko cumulonimbus n'i ye kabanɔgɔ ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se ka sanpɛrɛn bɛ se ka bɔ nin kɔrɔ parce que i bɛ yirimisɛnw ni fɛn caman y'a la a bɛ mankan kɛ fɛnw o kuma de la sanpɛrɛn ka teli ka jigin voilà an da tɛna don a détail ba la mais a bɛ bɔ kabanɔgɔ de la ka jigin duguma donc courant de don courant ye fɛn dɔ ye n'a bɛ jigin duguma a bɛ jigin sira nɔgɔ min fɛ a bɛ fɛn min sɔrɔ n'a bɛ jigin o fɛ n'o ye conducteur ye ale b'o de ɲini ka jigin c'est-à-dire n'a ma foyi sɔrɔ a bɛ jigin dugukolo kan directement parce que dugukolo fana ye conducteur ye mais a jigintɔ la n'a ye fɛn sɔrɔ a ɲɛ sira fɛ o kɛra yiri ye sa o kɛra so ye sa o kɛra antenne ye o kɛra pylône ye o fɛn o fɛn n'o bɛ fo sanfɛ n'a y'o sɔrɔ yen a bɛ jigin o de fɛ o de ka nɔgɔ ale ma ka jigin donc fɛn min don mɔgɔ tɛ se ka bali voilà kabanɔgɔ mun don kabanɔgɔ bɛ dilan yɔrɔ min na mɔgɔ si se k'o to la a bɛ se ka dilan yan komi a bɛ se ka dilan kɛrɛfɛla la etc donc n'a bɛ yɔrɔ min na futuru bɛ jigin o yɔrɔ de la donc a kɔlɔlɔba bɛ se ka kɛ mun ye o la n'a bɛ jigin yɔrɔ min na i ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka so k'i yɛrɛ se parce que courant min don a fanga ka bon fo ka fɔ ka bon a fanga ka bon fo ka se ka misaliyala aw yɛrɛ b'a dɔn kungo kɔnɔna na par exemple a ka teli ka di yiri kan parce que yiri fana ye conducteur de ye ji de bɛ yiri la donc n'a ye yiri sɔrɔ yiri surtout yiri jan a bɛ jigin yiri kan aw yɛrɛ b'a yɛrɛ de fɔ a bɛ jigin yiri kan yiri belebeleba yiri kɛnɛ belebeleba n'a jiginna kan a b'a pɛrɛn k'a mɛnɛ k'a ja k'a mɛnɛ yɛrɛ un coup donc yɛrɛ o tɛ manamana courant ye quoi voilà a bɛ température min yɛrɛ dégager c'est trop c'est excessif a température ka bon kosɛbɛ a ka ca 10 000 degrés Celsius quoi a foudre bɛ min dégager o de a bɛ se ka yiri ja siɲɛ kelen ka tasuma mɛnɛ a la donc o kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ mɔgɔw kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi a la k'i yɛrɛ kɔlɔsi kɔrɔ ye de an bɛ se ka mun kɛ k'a kunbɛn comme i ka ɲininkali bɔra kan an bɛ se ka mun kɛ k'a kunbɛn bon a kunbɛnni ka gɛlɛn kosɛbɛ mais dɔnniyaw bɛ min yira an na bi pour que ka se ka futuru yɛrɛ kunbɛn ka ɲɛ o ye paratonnerre ye paratonnerre komi n y'a fɔ n ko courant de don a bɛ jigin conducteur de kan c'est-à-dire matière fɛn minnu bɛ courant bila ka tɛmɛ n'o ye nɛgɛlafɛnw ye cuivre ni fɛn a ka teli ka jigin olu de kan yiriw hali so min filɛ nin ye n'an b'a kɔnɔ nin ye so min bɛ courant bɛ tɛmɛ o bɛɛ fɛ parce que an bɛ so jɔ ni béton armé de ye n'i ko ko béton armé o kɔrɔ ko nɛgɛ de ka ca la sanfɛla a kɔnɔ quoi donc nɛgɛ dun bɛ courant conduit i y'a ye o de y'a to an bɛ paratonnerre de bila so sanfɛ k'a bila pylônes sanfɛ pylônes ye courant fil bɛ tɛmɛ mun fɛ ani soutènement ka kaburu bɛ tɛmɛ mun fɛ orange ka kaburu bɛ tɛmɛ mun fɛ an bɛ fɛn da olu kan paratonnerre da olu kan pour que n'a kɛra jigifɛn yɔrɔ dɔ la n'a olu bɛ yɔrɔ min na paratonnerre nin ka se ka kunbɛn paratonnerre tɛ dɔwɛrɛ ye nɛgɛ bɔlɔ dɔrɔn de don k'a bila fo so sanfɛ ou bien i b'a fɛ ka fɛn min protéger la kisi futuru kana jigin i b'a bila o de sanfɛ ni pylône don i b'a bila fo pylône sanfɛ fɛn man kan ka bila ale sanfɛ n'i b'a bila i ka so la i b'a bila so sanfɛ fɛn man kan ka bila ale sanfɛ ale kan ka kɛ fɛn bɛɛ sanfɛ comme ça n'ala y'i garisɛgɛ don fɛn na futuru la donc a bɛ futuru bɛ jigin ale de kan n'a jiginna ale kan maintenant i bɛ sɔrɔ ka nɛgɛjuru ɲini min bɛ bɔ fɛn na nɛgɛjuru gansan tɛ dɛ conducteur de don i b'o ɲini ka n'o bila dugu la comme ça ni futuru jiginna yɔrɔ la a bɛ jigin paratonnerre kan ka jigin dugu la ka taa dugukolo la parce que courant bɛɛ bɛ annuler dugukolo de la y'a ye donc courant bɛɛ bɛ laban ye dugukolo de mais o annulation o baara kɛcogo olu fana bɛ yen dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnlenw don k'a fɔ dɔrɔn comme an b'a ye cogo min na sisan kɔlɔlɔ caman b'a la ka taa fɔ ko n bɛ se ka paratonnerre installer ye spécialité baara de ye parce que k'a fɔ dɔrɔn n bɛ nɛgɛ bila sanfɛ ka courant ta ka jigin o dɔrɔn tɛ parce que courant min fanga ka bon kosɛbɛ n'o jiginna duguma n'i ma précaution ta o bɛ dégâts min kɛ o yɛrɛ ka bon i kun kana kɛ
donc an b'a fɔ min ma ko réseau de terre o réseau de terre olu fana bɛ kɛ ka conducteur don dugu jukɔrɔ ka se ka courant fɛn hali paratonnerre yɛrɛ ale prise de terre bɛ dilan cogo min na o bɛɛ dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnlenw de ye ka se k'a kɛ n'i b'a fɛ k'a kɛ vraiment dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnlenw de don a man ka kɛ cogo bɛɛ la donc o de ni courant bɛ jigin courant force ba in bɛ jigin n'a jiginna so kan a kana dégâts kɛ so kɔnɔ a ka jigin paratonnerre fɛ ka na dugu la a ka écouler dugu la a ka annuler dugu la voilà a fanga bɛ ban dugu la mais o kɛli n y'a fɔ n ko an b'a ye sisan mɔgɔ caman bɛ k'a kɛ mais a kɛli dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnlenw de b'a la n bɛ se ka bɔ u ka se a baarakɛlaw ma socialiste ma mun bɛ se k'a kɛ voilà n bɛ se ka o de fɔ k'a fara kan. Sanji ale gɛlɛya bɛ ka se nin waati na kosɛbɛ kucalakaw fɛ min ye kucala ye so caman kɔni sanji ye o bin o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na sanba de nana juma tɛmɛnen utukalo tile 8 météo maa minnu bɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye so caman kɔni a ye degun so ma milimɛtiri 86 san kunnama ye o de sɔrɔ kimɛli minnu kɛra a ko nɔgɔnin fɛ sa u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye jateminɛw bɛ sen na hali bi communiqué o kan ka kɛ ka te arajo ma maire ale ni a ka baarakɛlaw fɛ kucala n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa a kɔni ɲininen don maaw fɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye degun sɔrɔ sa nin ko ninnu kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka dɔn cogo min na maire lakaw olu bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ma sanji kɔlɔlɔ ale la nin waati na kucalakaw fɛ yen chrétien diinɛ maaw olu ka npogotigiw tun bɛ kalan min bɛ tali kɛ u ka kan o tako 4nan na n'o ye sifin musomanw ka kalanko ta 4nan ye baaraw kun cɛra kucalakaw fɛ yen min ye npogotigi 400 ɲɔgɔn na olu de nana kɛnɛ ka sa ka bɔ Mali église protestant bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka dɔnniya kɛ cogo min na sa ka kalanw kɛ ala u bɛ se ka ale dɔn cogo min na ale ni Jésus k'ale fana ka taabolo n'a ka kow bɛɛ lajɛlen dɔn baara in sigira sen ka églisiw kɔnɔna na sa muso minnu bɛ yen n'o ye église protestant musow ye olu de ye baara in sigi sen ka kucala a ta ko 4nan o tun ye nin ye denmisɛnw ka dɔn k'a fɔ Jésus ye min ye yaasa ka se ka taabolo faamuya u ka diinɛ ale lamarifali la an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko kɛnɛ kan sa min ye ja min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko sans ban fixe in ale ye fifu kɛnɛ kan ale ye jɔnjɔnw ta min ye ja in ye ja suruman na fɔ ma ko court métrage a tilara maa min fɛ o ye Galian Bruno ye min ye baara in ye sa ale kɔni tun bɛ filimu ka jɛrɛ kɛnɛ kan n'o ta ko 15nan tun ye nin ye filimu minnu bɛ tali kɛ siniɲɛsigi jaw la ka taa se maanifinw yɛrɛ ka ko faamuya cogo ma adamadenya tacogo la sa prix min bɛ yen n'o ye filimu ɲɛna ni filimu bɛɛ ye a y'o ta maa min bɛ yen sa n'o ye Guima National ye bɔcogo ɲuman na filimu kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma ko meilleur acteur ye ale y'o ta min ye jury maaw ye bonyamasegin u y'o kɛ a ye a ka baara kɛcogo ɲuman na ja kɔnɔna na baara min bɛ yen n'a y'o faamuya min ye a doncogo n'a bɔcogo a n'a ka kuma kɛcogo n'a ka ko kɛcogo Guima National k'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye foli ani tanuni k'a ta ka ɲɛsin a ma nin waati in na cɛsiri ni wulikajɔ la fo faransikaw fɛ yen ja in ko ni ala sɔnna ma a nana bɔ an fɛ yan fana an bɛ se ka a ye cogo min na ka faamuyali kɛ a la ko sabula bɛɛ lajɛlen min ka tɔmɔta sɔrɔ a ko kɛnɛ kan min ye Abibu Danbele Guima National k'an b'a fo yan keba motikaw fɛ yen vacances kupu tako 7nan o baaraw daminɛna sibiri tɛmɛnen motikaw fɛ yen min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye sa k'an ka bɛn ni kelenya o de sinsin ni ye kin 11 min bɛ moti yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen semaine dulati in na a kɔni jɔnjɔn ta don sa o bɛna kɛ 22 septembre i n'a fɔ san o san a bɛ kɛ cogo min na mairie n'o o ye Elhaji Isa Kansa ye mairie moti kɔnɔna na ale de kɔni ka kupu dalen nin ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kuyarew la kibaruya mun dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ n b'a fɔ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an ka jamanaw taga a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da